anw tɛ min fɛ o ye souffrir Allah plaisir bɛ yan désir bɛ yan plaisir b'anw fɛ yan désir b'anw fɛ yan an tɛ souffrir anw sigiɲɔgɔn ye gimɛlɛ kɛ nin ye anw tɛ min fɛ o ye souffrir de n'o tɛ plaisir ni désir an b'o fɛ o kumana an ka foli b'u bɛɛ ye Yusu k'a dɔn k'u bɛɛ ka bisimila bɛɛ k'i bisimila ni Ala ka jɛ ye a b'i bolo Iya a cɛya kuma bɔ a ye bosi molosɛ di Iya mɔden min bɛna furu sa fa bɛ taa Dubayi jula a cɛ ja muso ka d'a ye koyi e m'a fɔ ko ni bosi molosɛ tɛ n ko muso in tɛ taa n k'an b'a to autaji la a ye bosi molosɛ di ka kɔgɔ dɔɔni far'a kan sunbala jaba min ye tulu ye a y'o dɔɔni far'a kan ka layi k'a la ka pɔbari ni fɛn k'o fana far'a kan ka jafarina far'a kan ni yɔrɔ a bɛ d'i ma a tɔ ye k'an ka kun fila jeni k'a camancɛ gulokoto ko Ala ka furu ni sini don ni Ala ka jɛ ye sini u ka furu bɛ kɛ an mɔdenw inshallah Ala ka jɛ Ala ko inshallah min ye n'u yɛrɛ ye ani Kasimu n'olu ye denfaw ye an b'u sɛbɛ fo ka b'u sigiyɔrɔw la awɔ an yɛrɛ tun bɛ se k'u ta mais an bɛ hinɛw la k'u to a cɛ bɛ yɛrɛ la a ta da fɛ dɛ a sirannen don a sirannen ba an b'a to a bolo bosi molosɛ b'a bolo awɔ a bɛ yaala la ye o kumana ko Ala ka furu ni si bɛɛ ami Yusu kunnafoni an sigi kun y'o ye awɔ an bɛ don wa an ka don e ko ten an minɛ wa an bɛ don fare ni ko n k'a minɛ n b'a minɛ Nouvelle Horizon ye janjo masa ale tan bɛ jɛɲɛga wɛrɛ fɛ ni janjo tɛ foyi kɔ i tɛ se ka kɛnɛ bɛɛ fana lasɔrɔ o kumana an b'a fɔ Ala ka segin n'a ɲuman ye n'an ye Nouvelle Horizon ta a ka ja min ye k'a dɔ jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye dɔnni karamɔgɔ dɔw ye olu kɛn bɛ ka jateminɛ kɛ ka ɲɛsin an ka politiki bunakun ma min ye k'a dɔn ko Timbuktu Institute ale ye jateminɛ kɛ cakɛda ye min ye i k'a dɔn ko étude de Tombouctou Institute ko i k'a dɔn n'i ye Mali politiki ko k'a ta k'a da i ɲɛkɔrɔ u ka jateminɛw i k'a dɔn o kɛrɛnkɛrɛnnen na ko 142 maliden na ko olu ma sɔn politikimaw ye hali dɔɔni ko nka ko Bamakɔ faaba de ta ka jugu n'a bɛɛ ye 175 ayi ko olu yɛrɛ bɛ ɲɛɲini de la i k'a dɔn politikimaw nɔfɛ u ma sɔn u ye hali dɔɔni Seydou Konate ye nin fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ bi nin t'anw ka kuma ye anw y'a fɔ u n'a fɔ ko juguya kan ye nka nin ye dɔnni karamɔgɔ dɔw de ka sɛgɛsɛgɛli jaabi b'a dɔn olu y'a sɛgɛsɛgɛ de min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 2022 san in na ko Observatoire Timbuktu Institute ale ye jateminɛ minnu kɛ ka ɲɛsin an ka politiki bunakun ma a ko Mali politikimaw ko olu ka ko talen k'a da u ɲɛkɔrɔ min ka ɲininkali tɛ n ko maaw la i k'a dɔn ka dasumusumuniw fana kɛ k'u ka i k'a dɔn kunna yɛlɛ k'a bɛ ka jigin dɔɔni wa a bɛ ka jigin ni cɛjugu fana don ko ye k'u ye marabolo tan bɔ ɲɔgɔn ko tan n'o ye région tan ye ka Bamakɔ faaba far'o kan o kumana Yusu ka jateminɛw kɛ o kɔnɔ centre ka jateminɛw la ko 100 jɔlen na Maliden na ayi k'u ma sɔn i k'a dɔn 100 jɔlen na 42 ma sɔn politikimaw ye hali dɔɔni wa 34 k'olu kɔni sɔnnen don nka fara olu bɛ i k'a dɔn olu sɔnnen don dɔɔni min ye i k'a dɔn jɛkulu ye sa n'olu sigilen don jateminɛ kama ko n'i y'an ka politiki bunakun ta k'a lajɛ ko politikimaw ka sanayɛlɛ k'o bɛ ka kɛ i k'a dɔn suruli ye dugumajigin ye a ka ja min ye i k'a dɔn étude observatoire Timbuktu ale ye nin fasiri ale jabalaba o dagayɔrɔ bɛnnen don Senegali jamana ma nka i k'a dɔn u ka bolofara min bɛ anw fɛ faso kɔnɔ yan n'o ye Mali ye olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka Maliden fanba k'olu dasumusumu ka ɲɛsin politikimaw ka taabolo ma a ka ja jateminɛw ye fɛn min jira u y'a kɛ an ka bankun kan yan ani i k'a dɔn farafinna bankun wɛrɛw kan ko n'i ye i k'a dɔn Menaka marabolo ta k'a lajɛ a ka ja ko n'i ye jateminɛ kɛ ko maa caman de bɛ yen nɔ sa minnu kɔni olu kɔni sɔnnen don politikimaw ye ko Menaka kɔni 100 jɔlen na 85 o sɔnnen d'u ye ko nka min y'a gɛlɛmayɔrɔ ye ko Bamakɔ faaba k'o ta ka jugu dɛ k'olu kɔni banna politikimaw la yɛrɛ de pepewu k'a sabu kɛ mun ye ko n'i y'olu ka kumaw ta n'u ka taabolo jateminɛ olu ma sɔn politikimaw ye hali dɔɔni wa e ko u na sɔn u ye wa ko Bamakɔ faaba kɔnɔ ya 100 jɔlen na 75 olu tɛ fɛ ka politikimaw ka kuma yɛrɛ mɛn ko sabu olu tɛ ka u don jate la n'i ye taw denni ta k'a lajɛ ka taa se Sikaso ma 100 jɔlen na 65 ayi k'olu ma sɔn politikimaw ye hali dɔɔni Kayi ni Tumutu 48 100 jɔlen na k'olu ma sɔn politikimaw ye jateminɛ min kɛra i k'a dɔn nin cakɛdaba in fɛ ko n'i ye Mopti ta k'a lajɛ u ye dasumusumu kɛ 100 jɔlen na 40 k'olu tɛ fɛ ka politikimaw ka kuma yɛrɛ mɛn olu ma sɔn u ye cogo si la a ka ja ko n'i ye jateminɛ kɛ Segukaw ka taa se Kulukɔrɔ ma 100 jɔlen na 33 olu ma sɔn fɛn min ye Gawo o marabolo i k'a dɔn k'a fɔ ani Kidali 100 jɔlen na 22 k'olu ma sɔn politikimaw ye hali dɔɔni
yusu ko kɛmɛ jɔlen na maliden fanba 42 ko olu kɔni tɛ fɛ ka politique maaw ka kuma mɛn ko sabu k'olu ma sɔn u ye hakaja ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko i k'a dɔn ko kɛmɛ jɔlen na 24 olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ olu yɛrɛ dama dɔn a kuma la fiyewu fɛn min ye i k'a dɔn jateminɛ ye Timbuktu Institute fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye politique maaw ka ko ta k'a k'i mɛn k'i b'a ye k'a fɔ k'u ka kuru k'a tɛ a tɛ bɛrɛ bɔ bilen k'u kɔni bɛ ka jigin mɔgɔ bɛ ka fiɲɛya ko hakaja n'i ye jateminɛ kɛ kalata tɛmɛnenw na k'u ma se ka maa caman labɔ ko politique tɔn minnu bɛ yen n'o ye fɛɛrɛ tɔnw ye ko hali u ka tɔndenw labɔli kɛra baara ye u bolo hakaja ko min ye ɲɛrɔbatigiya ye k'u ma se k'o sɔrɔ cogo si la ko n'i ye kalata ta k'a lajɛ hakaja 92 la ko kɛmɛ jɔlen na maa 20 kalata la kɛra 23 ye min ye i k'a dɔn 27 kɛmɛ jɔlen na kalatara kɛra 36 ye ko min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kalata ye 2013 la hakaja yusu i b'a ye k'a fɔ k'o de la sa jama fanba bɔra ni ka taa kalata o 2013 ko o jigisigi kalata o laban na ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw bolo jigitigɛ ye fɛn min ye i k'a dɔn kɛmɛ jɔlen na fɔ min ye k'a dɔn cɛbɔ kun ye 24 ye o kumana ko min ye k'a dɔn kalata ko o fana ma kɛ girinba ye maaw girinna sa nka a ma kɛ girinba ye min yɛrɛ kɛra balaw ye sa o ye 2018 o san o ta i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ye sa kɛmɛ jɔlen na 28 i k'a dɔn k'o de sɔrɔla minnu ye kalata min ye 2013 ye ko jama fanba ye kalata ye o la koyi min ye k'a dɔn o kɔni o kalata barika bonyana kosɛbɛ ko nka hakaja ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ ta k'a da ɲɛgɛn k'i b'a ye k'a fɔ ko sini dibilen don dɛ sini dibilen don jɔnniw ye politique maaw k'u ka sini dibilen don ɲɛtaa t'u ye wa k'u ka sini ma sini yɛrɛ k'o fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ farati la n'i ye jateminɛ fana kɛ ka ɲɛsin ninnu ka taabolo ma ko min ye i k'a dɔn maa dɔ bɛna i k'a dɔn poyi ninnu bɛɛ kɔfɛ hakaja n'i ma farati k'o b'u sen bɔ kala kan dɛ o maa min yɛrɛ bɛna poyi ko n'o yɛrɛ kɛra i k'a dɔn finitigiw ma surunya maa ye wa ko i k'a dɔn k'a ɲiyɔrɔ ka bon ni politique maaw ta ye k'a sabu kɛ finitigiw ma ka di bi ka tɛmɛ politique maaw kan politique maaw kɔni ko a tɛmɛ ni fasiri min tɛmɛ ni fasiri ye observatoire u ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jateminɛ jɛkuluba min n'a jabala bɛ Senegali n'a bolofara bɛ anw fɛ yan n'o ye Timbuktu Institute ale i k'a dɔn ko mankutu min b'u kan k'o de ye k'a fɔ k'u ka jate ye k'a t'a jɛ abada k'u ka jate kolo ka girin wa kunnafoni balolen k'o de bɛ bɔ u da wa u ka wuli ka jɔw k'a bɛɛ bɛ wolo tare la k'a sabu kɛ u b'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ a laɲinina cogo min observatoire ka fɔ la k'olu ka jate a sigilen don fɛn jumɛnw kan hakaja jamanaw ka taabolo min ye fanga olu maracogo ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'u taabolo bɛɛ lajɛlen jateminɛ cogo ani diinɛ ko gɛlɛntigiw ka taa ka segu n'u ka wuli ka jɔw ka taa se lakanako ma lafasali fo ka taa se i k'a dɔn jamanaw cɛko ma k'olu ka jate bɛ boli nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kan u ka baarakɛ minɛnw k'u ka jate i k'a dɔn a jatekɛ kiimɛlikɛ minɛnw ka a jate ka kɛnɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn farafinna bankun kan yan diinɛ ko gɛlɛntigiw olu ka wuli ka jɔ ko o bɛ cogo min na a n'an bɛ waati minnu na latigɛ yɛrɛ taabolo ka tila ka taa se baara bolodalenw ma minnu bɛ kɛ n'u jɛngoma ɲɔgɔn ye baarada wɛrɛw fɛ minnu bɛ nin ko ninnu taabolo dɔn fo k'u dɔnna kari olu de bɛ jɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ɲɔgɔn fɛ o centre ka fɔ la a ko n'i ye i k'a dɔn olu ka taabolo fana jateminɛ u ɲɛsinnen don dɔnni o fana carinni ma a ka ja min ye ko n'u taabolo ye k'o fana lajɛ ni ka i k'a dɔn jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ politique ko nasira kan jamanaw ka mara cogoya kan fasow kɔnɔ ani i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'u ka i k'a dɔn wuli ka jɔ ko ala la ko dɔnni karamɔgɔ minnu b'u bolo k'u ka wuli ka jɔ k'u b'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin gouvernement olu ka mara cogoya ani diɲɛ yɛrɛ taabolo baw olu fana ma maa bɛ se k'a fɔ ko ninnu ye jateminɛkɛlaw ye minnu ka jate a ka kɛnɛ kosɛbɛ olu ka jate y'a jira ko politique maaw ko k'a dɔn o dolo bɛ ka jigin an bɛ don min na i ko bi maa min ka nɔbila ye nin ye Seydou Konate an y'a bɔ Nouvelle Horizon ka bidon boli kɔnɔ Yusu jiginni tɛ dɛ binni de don u binna pewu san joli an bɛ politiciens bolo mun kelen sera ka kɛ ni ye finitigiw nalen mun yɛrɛ ne tɔɔrɔ ni tun bɛ ka i bɛ ka nɛni de a tun b'i wele k'i gɛrɛ a la ka minisiri jɔyɔrɔ d'i ma yalima k'i kɛ ɲɛmaa dɔ ye sabu a y'a dɔn ko maliden fana bɛ ten a y'o de dɔn an na ni politique mɔgɔ minnu ka baara o ye ni balo gulonnen don la i bɛ se k'o dabila ni fiɲɛ yɛlɛma ɲɔsurula bolo min f'i ɲɛna foyi ɲɔgɔn tɛ maa min mana ko sugu dɔ kɛ ka kuma sugu dɔw fɔ dɔrɔn k'a bɛɛ minɛ k'a k'a kɔnɔ wa n'i y'o fɔ bi e b'o fɔ dɛ o bɛ fɔ dɛ ni ɲanginibaliya cayara jamana kɔnɔ a ko bɛ caya dɛ o de bɛ na ni nin ye manamanakan fɔla yɛrɛ mana caya maa tɛ hakilina kelen yɛrɛ sɔrɔ ka sira kelen kuma min bɛ senna bi laïcité de laïcité mun laïcité ko kuma kɛra
jadisu ba nga me ko fe ko laïcité ka ke akana ke no ya kuma cha ne be congé ta dine ko la folo ka jatemne quoi ka congé ta o tala de mais na chara ibe muneke be alam ne ka congé ta no mais ibaro nunu be ni kelem na de olu be ka min fo tontigi nunu be ka wulibi o de la laïcité kuma cha ya tontigi nunu be ka wulu parce que nunu be kelela laïcité tontigu fana ko mogo munun be olu ka ta bolo fana korole sirafe munun be korole sirafe mogo munun bo duga ko olu fana mne kudu kasola amake bara ya ako reti dabla sabe ki resoro abana note ni ngman nu mana chaya ta no antna sebe ko were blaga anyeshin numa wallahi akumbe ya ala ka nguna ja ami muro ambi sebenda okay. sebe min nambata oti dore soir de Bamako syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers mali nuba wole ko sinakor olu kunye ikado barabla min boloda muro barabla ngoni awa minye awulla ka boygoy no gerevu wala ku bekelema mi anga jamana fa bela jele nunu ngoni wele madake mi awa syndicat national des chauffeurs conducteurs routiers de Mali sinakoro oluka jokulu mi awakado olu ewulika joke ka barabla boloda desamgalo tlemwa samba flani mwa anifla akungunye munye mi uye yelema mindo taninga segina mobli baw oluka taninga segina mi ap middamne awa 0h wati foka tase 5h du matin o mingera sa nungoni ajira ka fo minyo olukon mi bara blake ngadi ngo minyi ne flene ntima waraka koyde minye awkado directeur général de la police nationale ode wati dokera olukungembe awkado kasekelo ni patrouille boloda ode konna nasa oluna nakana ye ka fo anga jamana awa minye madobe no majugu do nambol wole ko terrorisu olu mafika dangari wale doke o dangari wale ko nana awakado minye anga jamana olu ko ne ajara ka fo ko akabo 22h la minye 22h ni 6h du matin minye awakado ka wati do boloda o de ma besina ko olu mauma olu ko ne wulika joke ka yoro bela yele ke manganye minye ka bara blake muro ni kunye jate mineke bay ka fo anga sira da pela nuna fa bela jile fe mobli pa nungoni olu njogale no nywanga utina miye awkado wulika jo min vlene miye awkado apma koni ani anywanye obunya na kosebe nunu ngoni ajira ka fo awa bengera wale adoka bengera wale minga muro nyefa nyeko ma fo mai nga uye wele bla ka fo bela jele ka bara damne sisan mi awkado nyere la do ya jira ka fo fa ba kono ya ka damne 10h ka tase 14h ma ko nungoni unawuli ka joke mi ye awkado barobe ka do mununa ngambi ye to mi morola ani puma mi moro karafelana ani dibidibi mununno na pumala olu ko ni manyefo no nyefora amana no da lame bani fleba utloka ali bi ala ku kambe amina rabbi malide re bela jele kambe mi nyi ka do foiti bembo abana bembali aso ale mona bunya chugo ale tumboye tombodu dondo tomonkolo abana mana ala kana ngol golo sima mali abuna kundala ka ka do jidi ke mali ko ina fe mi nyi ka do ambona we olu kana soro lafia belebele ba o soro la koi wallahi yusu ende bana ambo leta na ende bana tasa mi nyi ka do kunkile temene ko buruno blada sebena no e ka do nyamfa miani bengan sebenye mali ani kono wari jamana ni nyonche yusu ikado ablay jara ale fasirike ende pana kono bi aya jira ka foko ulo masiri tababi na ni woro munumbe kono wari jamana togola ni malidongu mako mercenaire ka sabuku na chugo anuka ko kewale akaja ko anake ko imbe senzena gasa kunje yoro la kui fasirike ba ka fola ko minye nunga kiri ko blona daile ka benisini alamusa donye o kiri blom na daile kurda pella mako faba kono ya ko ikado ka fo
o be talike nunu nga nyangili ani jalakili min tale do ku segere akaja min ka do ko kirin senfe lala na kana bla soro ka sabu ke jamana flaga nyamfa mu ani benga min temena unu nyonje no yubolo no bla ola akaja min nyanga jamana ye akoni ku be fe ka do nunu ka ta selike u kaso u demba ya u kerefe nu le mana nu balma u kerefe o ni kono wari jamana anake an nyonfa mu ala kusebe yusu ko minye ka do ningo isa ko fe minye ningo ko ni kiri ablob na daile kiri blob na daile ka do ka sabuke anya fo chugo minye bla kuma la buluno bla o mingera jamana fulani nyonche ani nyamfa mingera ka bina ke sababu ye wulu masiri taba numbe kana bla soro aunga ka do ministry minye shindo anga jamana ni jamana wore kunya unyana bolima no yi ka do Abdoulaye Jope ale ko ni ani kono wari jamana mi yuka wulu masiri taba oni ukalla kana ministry ye yusu bai ka fo no yi ka do tene Abdoulaye ni kado ale ni nunu nyonye kata se chekuma folama o ka wuli ka jono o ka chesiri no etoko jamala o chekuma fola ye no manyema ya be togo a jamana nyema erebulo no for nyesimbe ale ni Robert Dusu nunu ko ni ku lubela jele kun beni kenenga ya sani ngo biseka no ya chugo mina sebe mi ni kado jamana fly o bolo no blala o yu kandi nyoma ka foku ka jengo manyonya ka teke fiye ola aka jami ye jamana fly ku ba kanu basigi ane lafia o de kana jamana ingono farafina bangu yere ka do basigi ni lafia kana jengo manyonya ni teresira ni badensira ani sinyisira mimbe jamana fulani nyonje ingana ka fiye ola ka do ka fo doka faro ka fe ngana bo ola aka ja anga jamana fulani nyonje an kundale do fe minga o de ka do farafina o kanyeta no ka kuna wuloye kanga je ko bara o ke nyonfe aka ja minye ka do ni ngoesa minye jamana fulani o bela jele yu kandi ka sabuke uga jamana deunga nafa ani farafina tunona nafa kama jamana deunga lafia ani ka do farafina lafia kama ko malini kono ware uyu tege di nyoma ni ngoe na ninga bengange ubulo no bla ola o kumana ko minye ka do ni ngoe ko ambe ka do farafina aleni anga jamana anga bangu ko lafia ana basigi kambo bla febe de sanve jamana flya fa mo chola o kumana ko ambe ka je ko de jatemine anga na mina anga jamana odroma anga bangu yere laje obsika lakana chugomi ana nyeta obsika soro chugomi o ko ningo nungo na lasa bai ka fo ka ko bela jela kera bunyani karama konnala nga kera bunyani karama konnala o ta bali kiri fana ka bunya ka segama o kiri ga bunya o de ka kiri mlo daile ka kiri ka do ka ke ga nyeshi nunuma ngani ya mi mbisi ka siro se venu be kanabla no ti kanabla o ka wale ya o ko de la kiri blon kerengere ne mina sigi no assise spéciale o kiri blon kerengere ne me mina sigi abi nyeshi kuno wari wulu masiri tabaw doro ne ka kungoma mi ni ikulu bunana veya kabi jouer kalo kletan temene panguru jigi kenana min to dale do murbo keta la no osigero benedo senuma ikado yusuko akunwele la ko mercenaire yoro chienao kabi ikado utukalo o watula ko minye kiri kunyu nomine hakaja minye ikado ku tunyu nomine ni ka jumenye ko nunu tunyanyi ni kananga jamana abasigi kadankare ola ani jamana yere maraka bisi basa do ola ni ka jamana yere ska sensawara kono o kuma ko nunu minana no hakilina ne o barawiye ni ku do berela muso saba tumbu chela ikado manivia ani gashi ukama o muso saba olu kanablala abi wati bo o kumana ko franje funga manyema o olu ko ni tuyenu nunjalaki ka foku nana na chugo mina ko sigana maudo kuma be jate mercenaire ye sebe dafale tu bulo wajate ufora nyongo ko kono eminye abijanye olu kumeko fasaya ka foko ayi ko nununde ikado sigana mauye nga Bamako ikado una chugo yajira Bamako fana na ko sigana maudo o ko ni basana jamana fulani nyonche o ke kuma sama anisigero cha manye o minye ikado kono wari larme olu munumbe ikado anfe ya ku ajira la ka foko nunku yo jamakulu doye ku be sharia kono wa kata bolobo hukumunde konala munoni olu ko ni na kunye kana ikado ko ni la kana oke ay kanyeshi yoro doma ni ubolu wele ko minye karo ko opération élément national de soutien no NSA ku ulu de umna fara ulu de ka nga jate o ya jira ka fo ko nunjelete o kara sigana mawye na kiriblo mina sigi kiriblo abina ke sababu ye fiye bodda be soro ngo ina nunu kona be kana bla soro ugata selike ka do ka kabila ukono anu fasola ni demba ya ukorala abla jara ni ale kan nobla sebe anyabo independant ka bidon boli kono yusu apme chokorba ngono ko nale ye akola ta sedaola sedao tede bagabagateo oni Nations Unies kuma no ani mere mimbo sanfe o jmene ese dore bi no ta kungata nai i ate jate me akanyebo abade ya fo
an bɛ ne nɔfɛ ka ameni ne nɔfɛ ale ma so de ale y'a ni cɛkisɛdenya de lajɛ bana bon o dun tɛ kumamugu ti cɛya ye o ti cɛya dɛ manamanakan fɔ ti cɛya ye o ti cɛya ye ça veut cɛya kuma man ca bana kelen pe bana n'a fɔra n'a ɲɛdɔnna a bɛ ɲɛnabɔ gɛlɛya bɛ ko la a man ɲɛdɔn don n'a ɲɛdɔnna gɛlɛya bɛ ban a bana n'a ma faamu kɔni gɛlɛya tɛ se ka ban dɛ n'o tɛ sandele tɛ anw mu an yakan anw sandele ni immédiat dans l'immédiat immédiat yɛrɛ t'anw ka vocabulaire la immédiat t'anw ka vocabulaire la an bɛ don min na bana anw ta ye tout doucement de bana voilà tout doucement qui va doucement va sûrement o de do moro les démocrates an b'ale ta ani maa bɛɛ Tarawele ale ka dɔ kumakan olu nata min ye maa bɛɛ Tarawele ale ye kunnafoni bɔ ka bin min ye ka dɔ ministre de l'économie et des finances ministre Sanu ani maa 25 olu kɔni ye médaille sɔrɔ o médaille ka dɔ min ye maa min bɛ n'o ye ka dɔ président de la république chef de l'état ale ka maa sugandilen bɛ n'o ye grand chancelier de l'ordre national du Mali général Amadou Sagafuru Gueye ale ye ka dɔ ministre de l'économie et des finances a kɔni ye ka dɔ ne Alfuseni Sanu ye moro ka dɔ a ye médaille da disi la ni kɔni bɛ cogo dɔ la maa fila bɛ gouvernement kɔnɔ k'a fɔ k'e ka médaille da o disi la i b'i yanga i se nungu kan dɛ o ye Alfuseni Sanu ni Ablaye Diop ye i bɛ sɔn k'i ten tigɛli ma dɛ u ye na tabure ta k'i jɔ walama u ka kɛ duguma i ka kɛ sa walama u ka kɛ duguma un pas ka don a ni Bro, ni ministre fila. Jamanya ye yanga ye dɛ. Jamanya ye yanga ye. N'o tɛ an masaw ko waati tɛmɛnenw na yɛrɛmahɔrɔnyaw bɛ taa kuma min na ko ni diɲɛ jamana faama bɛɛ lajɛlen bɔra ko anw ɲɛ bɛ fɔ an ka Modibo Keyita de la sabu cɛja nɔrɔma de kun don wa ko De Gaulle kun t'i biri ka jamana ɲɛmaa kelen min fɔ ale don n'o tɛ a kun b'i biri tɔ bɛ nɔfɛ Moro yɔrɔ nana ko tɛ o a kun b'i ɲɔgiri ko fo Boigny ale ni Umaru Bongo Moro Alfuseni Sanu min ye ka dɔ médaille dira ma chevalier de l'ordre national du Mali min ye ka dɔ a dira ma a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka baara ni maa min ye jateminɛ kɛ Moro i b'a ye k'a fɔ coronavirus o donna an kan min ye ka dɔ ni b'a kofɔlen a ye wuli ka jɔ kɛ ka baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana sɔrɔ a bɛ se ka yanga cogo min sɔrɔ bɛ se ka sabati cogo min na Moro n'o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ min ye embargo o kɛra an kan o embargo kalo 7 min ye Alfuseni Sanu ye Moro a y'i jɔ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ Moro i k'a dɔn jamana ma gɛlɛya ba sɔrɔ n'o bɔra Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ a kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen la min ye k'a dɔn Alfuseni Sanu Moro a sera k'i jɔ n'o ye i k'a dɔn a sera ka jamana o ka ɲɛta o sabati k'a dan sɔgɔ ni ko k'a ni ko sa min ye i k'a dɔn min ye nin taara ka d'a ma ala ni bonya ni karama Moro k'a dɔn n'o bɔra yen les démocrates ale kumanen don min ye k'a dɔn DG de douane min ye Amadou Konate i k'a dɔn grade de chevalier de l'ordre national du Mali Moro k'a dɔn chevalier de l'ordre national du Mali Amadou Konate k'a dɔn min ye o taara ka d'a disi la dɔwɛrɛ tɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka baara Moro k'a dɔn ni ye nin jɛ yɛrɛ jateminɛ maa min don i k'a dɔn ko un douanier au parcours exceptionnel Moro a ye k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ échelon fɛn fɛn bɛ yen Moro k'a y'o bɛɛ lajɛlen garade o k'a dɔn a tɛmɛna sira bɛɛ lajɛlen fɛ maa kan ka se sira min fɛ walasa ka ɲɛmaa sɔrɔ min ye k'a dɔn nin maa kofɔlen min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mali région bɛɛ lajɛlen k'a ye baara kɛ ninnu kɔnɔ koyi chef de division Segu Bemi Sikaso chef de brigade touristique Moro k'a dɔn surveillance de Corée ani chef de cellule de contrôle de la valeur et du commerce extérieur min ye bureau min bɛ aéroport la chef de section recevabilité
bureau national des produits pétroliers, chef de brigade cadre awa minier commercial Ségou, ani chef de bureau principal de Ségou, chef de section règlement de fiscalité, ani à la sous-direction de réglementation et de la fiscalité et des relations internationales. Afo kunate de douani. Ni douani bere volé kapa. Abana. Kunate de douani. Afo douani. Chef de la section compensation hors Afrique. Sous direction recette études. Ani chef de division compensation financière par intérim. Bruno Boré. Chargé de centralisation. De l'acheminement et de suivi avec commission de l'UEMOA. Moro no boray mi avocado femimbe nous organisation sous régionale moro aye baraka nous bela jelela mi avocado chef de bureau principal Kai chef de bureau principal douane Kuchala chef de division services généraux moro avocado mi konate ikado binaka bi mi avocado yano che sous directeur adjoint de l'administration générale no boray direction générale des douanes moro chef de bureau principal des douanes de Bamako Fer chef de bureau principal des douanes de Kai moro moro ressources humaines ani finance du matériel moro avocado binaka bi ima kufale avocado minyi akara nyema bay moro avocado minyi nyerela aye avocado minyi bara wulika jo chamange mi avocado minyi jatimeneke ibe kabine independence tara 1960 fakana ze bima mami avocado douane reka soro sama ninga se milliard bi woroma akara le nga bina ka bi milliard bi woro anaku ngamvenjama muro kase momba yani sanga dafa kado awa minye ana wuliga josuko bela jeleke minye avocado milliard keme woro ani milliard bi wolonvla ani doro muro ikado ana wuliga joke ningo do jamana jigenye bakono muro ode konna nasa minye avocado ninji bedai mindara ninga di avocado ni ma kofole ma ibai ka fo nyere la kana kaka donu taka ka nyere donu taka ka manga dota dusukasini lamune do de ala na kira che ngabike chuko di ni sete jonyi ini take fleli de abana no do bi medai soro yusu dusukasini lamune no mata do ure asoro kumina adiku ma no te ni mi madane fleni ni re ni me medai di kumbo fo abana o yekelenye kakla ka awale ya fana ke o fana be medai di kumbo abana nga do be dola ando aluluga wale donga ulube medai ulube ala ka guraja do abe medai ni kami democrat ayni sama ka wale kono ni democratic barai kuma ajara nya benama ni ma ko fole unti banje mana ingono wallahi sede te ku ma jona abana o ni mi temena ni mbefe ka soro mata do mata kalama abana azile ko ya bide bo gara kala abana mayo makwate ata fore ku abedi chugo dola aiwa alago ko an ma soro folo ngo iba soro adili dakun ma se o ma bere ni turite wa ko ma soro maje madama mene ni ko ndo mu dota uta daw ma aide ai ba soro na manga ma be mala uluna kaka ko alu ma foi ke uka ngaso awo de kai o fana itabulu do yi alaga guraja alaga sawju wada bro mata ki dakando amita sukula ukande abo andakede alaga guraja ame muro alaka sawju manama piyama upma kuna foni bibolo pour da plaisir et loin soro plaisir Jamate mavuku doti songa diuma. Buye da se plaisir ma me ku doro de ti. Ku chegana doro tenga so. Nugo manager du Salifu. Po ne ko nu fengale makoko folode. Salifu ngo bega Salifu jalaki ka adu jalaki kuntene. Nale ya ta sedu fana nye o fana tenyade. O tenyade. Ngo aka be sedu be jamaji ku. Aka mission be. Nuba wole ko ko ça va se savoir awo man nunga mangana uka manager de yu fla blakana Salifu mu wele de dumse noa demso nunga manga sitane na kuma uka manager de yu blakana sitane na kuma do manager de kunganga jatimine nu bene de nyere de wele ka papa ko sebe jeni
la vieille ke tata jekte demsoni ale na se ka manga wula on nyana yana walla manga wula ka toro biro kono ngu e kana bore abana ni ye kenema ita fulani kunguru abana aya to ndala gwe abana kalem bana poiti kele te sa sitane na na pmado mo kono ko ba ni fuma nanga sigi kona be salfu ta kalama de ku fembu ni nyoje salifu ka mumbola uka manager de blakana wala do be ka salifu jela ke wala be ka salifu jela ke wala ke o tinya de amafamu ngo gele abe ko kula amafamu wala na gele abe bo aya nyini nga nya don alaka sabal dama amina rabbi sigin kanye ka family nyumande angel na bela je ni family kera gele abe noya Allah ne wele nepta salfu ifana btika palmarès fois awo ani ka passé awo ka carrière awo ouais maintenant ni bad wele mbacha bad ka alu na ba fe ka balaw soro aka tabluka salifu non ne bina demander fa ka demander wele aka eni adaman kana adaman sanuwa ouais afula ka ani afula invité no kera ni ma adaman dachi ka non mais salu ni ma adaman yisu la tebe ma de Boubacar so fana bena wolu fly contre Ogwa yisu na mbora sugula kaba ame sugula mafuku barikada ko araga garsigo funi okumana ni sanga ina ambe sigikana kuna funi na minye ka do soir de bamako emba leta ni soir de bamako ta minye lakana ngoe mondoro ana lamununa alala ko geleya kumbuka ngoe nga minye wulu masiri tabao ka panguru ye otara bone shuru jatike wale ke batikila mauka amabo fo ife ko yisu fa boru dako wo mangalade Umaro ongoiba ale ni fasiri soir de Bamako kono bi sigida mimbe no ye mondoro ye ikado jatike wale ke baati kila mau ni kulu mara maventigiu kibaye ka foko adatule dula di yoro ina inde ve minye uka bingani sigoro machama ubala nyini ku uboke abebe chien ubulo akaja minye dugudu ma chien ulo masiri tabawo yere ba chien minye panguru nye no ba mbuloko helicopter de combat anale ko ni fusara ma ko sebe ajoro be ka ye ha yusu fe minye ka do ko ka wuli ka jo ka kele do ka jigitige la se ka do jatige wole ke ba tigila mauma a jigitige barka boyane do bi ko sebe ko ulu fana nyekine do ka ke jonga dugu de ngwanza no ye ka do civil uye ani wolo masiri tabaw jabala no ye ka militaire uye ko kuma ku ka bara gele ale do bulo ni sanga ina de ka ta ika do bi desamol ko klem ngani duru shula ka dugu ja klem ngani worola a onga panguru ndigu uye ka do nunu ngani wele fete awo yuka no wele fete ane anga surasu do rezo ka kube flane mondoro voilà umuga no wele fete awo Allah ande tsari yuzu ma pangurundigi wulo masiri taba pangurundigi ko ngokolo mimbe no efore ale be ka do mondoro odafe no anala mununa ku ye bundelinda ni yoro inga ikado ka fo ka bukele kele ko nyomgu akaja yusu ko minye jatike wele ke batigila ma jabala uyeni da wolo kasokono mina unge kenema ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ulu ka bolo fara dawdo yo ibai ka fo ko fama alalla ko ikado ka fo ka wuli ka jo nu ka panguru ye ka kera sababu ye mpogo sara nunu na kandarabani blado dawla minye ikado ka fo uye gosili ikado ka fo ko tigama do anala ekwe minye kuna foni balolo ne diruma ka fo ko miye jatike wale ke batigela mauni bingani ngelaw ye ku tale do ujogo we ngokolo ingono no ye furenye okmana butoka balaka boye ninga na ikado dangari maula ko nunu ngani ku tale do ikado ka fo ubora yoro na ujabala mi no kumbe serma anika do yirma ukada ko mpogo done ko ula wati ula ucholo cholo la kanu restaurant ngogolo inde konnala ibai ka fo kilometer de mado ane mondoro ni nyonje ko bingani ngela nunu kibai ko dangaru la ku jabala fla ko dawolo wati temena una anga wolo masiri tabaw fe o kumana ko ikado dawolo le go nu cholo la ku buku belembelen sisande ka klaka na yengu jabala ye akaja minyi kado ka fo kanu belembele yoro kanu usigi yoro nu natuguni udawolo na yoro mi ufega ku daga yoro esabu yoro tu bulo ko ogmana yusu ibai ka fo ko ninjama mfana boranga koro marabulula bundeni dale ko eno kulu fana chama chulula ninga nu restaurant ngokolo ingono minye serma ngokolo nye akaja yusu ikado ka fo ko ula jabara mfana o minyanga ulo masiri tabawi ukani wulika joy ka kele ka jatige wale ke batigila ma o kesigi yorondanye kono mindo ko sigijiri tu labi akaja ko ubeka bombarder tuko mi aviation militaire fe ubeka bombarder ti yusu minye ikado cliff la nyongo ka koni ko nye akaja ko minyanga wolo masiri tabamunu ye samve kelekela uye olu ulila kase mundoro ko sabu ungele do kata samuri daga sigi mundoro ka udala abe wati jambo
o kumana goni sigida min filɛ nin ye k'u ye dankari caman ye u b'o la waati min u ka bɛlɛningɛla 2 bɛ olu bɛ bɛlɛni ni jɔjɔlimajɔ la tuma min wolomasiri tabaw u y'olu fana sigaru u y'o sɔmina olu fana fɛ u taara olu cɔmi olu cɔminen maramafɛnw yer'u bolo an'u ka moto o bɛlɛningɛla ninnu olu fana farala i k'a dɔn maa minɛnen tɔw kan ɔ fama k'u kɔni bɛ i k'a dɔn u ka baara la wa baara min n'o ye jamana seleke 4 lakanani ye a ka jan mondoro n'a lamini k'u kɛn bɛ ka taa samuri daga sigi a bɛ kalo 4 bɔɲɔgɔnko bɔ maaw tɛ lafiya sɔrɔ yen nɔ min ye nɛgɛjuru ye o banbana i k'a dɔn u ni sigida maa dɔ cɛ olu ko hali bi k'u kɔni b'a ɲini wolomasiri tabaw ka i k'a dɔn baara kolo giriya nin yɔrɔ in na k'u ye nin min kɛ k'a kɛra nimisiwasa ko ye olu bolo o k'u bɛ wulikajɔ min na ko wulikajɔ kɔlenba don dɛ olu yɛrɛ ɲɛ b'a la wa k'u bɛ yɔrɔ dɔbi sanga ni waati ka wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen bɛdala salo fɛn min i k'a dɔn kabi i k'a dɔn kalo daminɛ ye sa k'i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ ka hɛrɛw lase nin yɔrɔ ma min ye balow ye ani k'a dɔn magoɲɛ fɛn wɛrɛw olu kɔni taara ka taa di nin yɔrɔ maa ninnu ma sisan sa min ye jatigɛ wɛrɛ kɛbaa minnu daga an bɛ u dala in dɛ bundennin de t'an bɛ k'olu sɛgɛrɛ ni hélicoptère ale donnen kɔ kulon na ni maa ninnu u y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye sunbala ba k'o de ye nɛrɛ ye min ye i ka dɔn Umaru Ongoba ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Soir de Bamako ni ale bila min ye ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta moro o ye secret bancaire aw ka dɔn min ye an ka jamana i ka dɔn warimarasoba min bɛ n'o ye BMS ye aw ka dɔn ko ale kɔni jɔyɔrɔ gale b'ale bolo min ye ka jamana i ka dɔn a sɔrɔ aw ka dɔn ni ka yanga o de kɔnɔna na BMS SA olu ka aw ka dɔn nafolo miliyari 608 ana kunkan 20 miliyɔn jama min ye olu kɔni ye bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la min aw maa minnu bɛ n'u bɛ dɛmɛ nase i ka dɔn jamana jiginyasoba ma u ka aw ka dɔn lajɛba min n'o ye conseil d'administration min kɛra septembre kalo tile 27 san 2022 BMS SA i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye bangi ye bangi min aw ka dɔn ni bangi 16 ani aw ka dɔn n'u bɛ minnu wele ko établissement financier muro BMS SA i b'a ye k'a fɔ san 20 aw ka dɔn min ye ale kɔni jɔ mɛn an ka jamana kɔnɔ min ye a baara bɛɛ lajɛlen daminɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ BMS SA k'i ko agence min don agence aw ka dɔn min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ 39 ani aw ka dɔn bureau 18 olu bɛ faaba kɔnɔ yan min ye 21 o bɛ jamana kɔfɛla na min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ an ka maa minnu bɛ n'olu tunkarankew ye u kɔni bɛ aw ka dɔn min ye olu ka baaraw bɛ se ka latɛmɛ cogo min k'a sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la BMS SA moro aw ka dɔn min ye u ka agence dɔ bɛ Côte d'Ivoire min ye ani Paris fo ka taa se New York ma n'o ye l'Américain jamana ye n'o bɔra ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye BMS SA ye olu kɔni u ka wulikajɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye aw ka dɔn u b'a fɛ ka baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ min wele ko service digitaux min ye aw ka dɔn k'o latɛmɛ walasa clients olu bɛ se ka wasa cogo min baara bɛ se ka kɛ ko ɲuman cogo min na o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye Banque Malienne de la Solidarité o i b'a ye k'a fɔ min ye Mali gouvernement olu kɔni ye banque in sigi sen kan min b'a to awɔ fantanya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye ani maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'olu kan an ka denmisɛnw ani musow olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min ka kɛ min ye kamanagan min b'o la ni ka kɛ yɛrɛ ye aw ka dɔn o jɔ u yɛrɛ ye o de kɔnɔna na Banque Malienne de Solidarité ale kɔni a kɛn bɛ ka min ye adamadenya taabolo ye ani yiriwa taabolo min ye aw ka dɔn an ka jamana kɔnɔ n'o bɔra aw ka dɔn a maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Lafiya Koyita ye ale ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ nin san laban ninnu na walasa i ka dɔn baaraw bɛɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ɲɛtaa bi sɔrɔ tɛ bange la cogo min na i n'a fɔ aw ka dɔn Lafiya Koyita k'a yɛrɛ réforme minnu kɛ min aw ka dɔn min b'a to bange hali bi ni kura bɛ fiyɛ a la cogo min fanga kura bɛ don a la cogo min ɲɛtaa o bɛ sabati cogo min na ni sɛbɛn baro a ye nin bɔ aw ka dɔn secret bancaire kɔnɔ secret bancaire ko kuma ɲɛna a banna BMS ala ka barika don baaraw la amin Yusu i yɛrɛ dagalen tɛ yan
ambe jabala ye ambe jabala ye ambe jabala ye lemay awara anga ye lemay amana note alunda ku BMS ye nga ambe jabala ye lemay Yusu ikado minye ikado sebe yere ko yadua Yagadu Wagadu do Wagadu bida Yusu Wagadu mba leta niye sebeta miye Wagadu ye fasiri jekulu olu fana kembe kama doka tanu ko omadanya ko sabu tanu te do jurula minye ikado ka fo bonyamasigi ani janza ye okera kanyeshi madoma ibora ka pembengo kuma fo sisa minye ikado ka fogo kulubali PCA pemi mali ale fana ikado ko afana kera kele sotigi chevalier de l'ordre national Yusu iba ka fo afana ikado janzarani niye minye ikado ko président du conseil d'administration okumala sunuya de PCA pemi mali Paris mutuel urbain ikado ko amanyama doye ninye mini ikado pembendira fana maninga janza ka wale ya nyumauna anaka faso jobaro ayulika jo minge faso ye fe mi ikado ko chevalier de l'ordre national mali oyo dama ka beni juma temene décembre ko klemuga ane nani ka foko kulubali ibaye ka fo mami do e kani ninkaka ni remena ka sura make koi ka sabu ke minyi ka e joro mi mfa jamana ye ikado ka fo bikote adam amadam ne bi ibaye ka fo ko ni mami mfle ni kwa anene janza inkaka kunyamasiki ka ngaka ye kadani nga ka sabuke akabara utabulu ye kununu nye mauye munu ni ka do misali bitauka ka ambalu leto okumana wo misalu obesira do mawere ukoro minye ka do jamana abulu madacha geda minye pe mimali ale ko ni ka joro buena okawulika jola kosebe ka ba jujo poka na sambe domine ko bi minye directeur général adjoint kata se directeur général ma sisa no PCA do minye ke ka do ka foko ni entreprise citoyenne no ye jamana yere togola buloma da chakeda ye Yusu ka kera sababu ye ni ma ko fole nunga wulika jo ani ka do ubele jele ka tege di nyoma aka kera sababu ye ka pemi ka jo asenga fuga se bima ama sika senzabara kono ama muluku okumana ko minyi ka do nyanga jamana chageda utakulaje annafama oni munu njoro ka bobi ko nunga wulika jo ya to pemi ngera ofana la yigere ale fana bo nyema ya labbi okumana minye fasiri jekulu ye olu ye ka do bonya o masigi ko ke ka nyeshi ka fogo kulubalima PCA pemi mali chevalier de l'ordre national parce que jekulu ka nobla sebedo ka bole Wagadu kono Wagadu ka bidon boledo moro alaka ansutura albi alaka ansutura albi alaka jamana mbasi ya rabbi moro awekado minye nyere la ibai ka fo anga jamana moro anga ndega di nyama ndega di nyama moro anga nyini fe bela jele bi ka soro fe ngoyi o chama be obi sabati nga nantura ka fara adola moro allaba bi ka gele ya molo kosebe moro ambe independent amba leta minye gendarme doye o gendarme ngoni awkado kale koni abonana nina mi awkado akara yoro jume gundam akado wala yoro maga gato agatila gundam ammi awkado nyerala nendemeni awkado gundam mamimbe awkado minyi koni marfa jwala ninga le awkado ka bona annina muro akara awama doye mami ni awkado namole ko individu armé o koni oyema marma fajugu mi molo muro awkado minye nyera la ani minge awkado ay wala minge muro anye kon mado anye mafo wodi konana o bajira ka fo minye albilla kana balya o ben yoro ko fale nuna o tibandongile de wa bandi ya reti bajie kono koy abana yandoron dede abana nga ala kanse ula muro awkado minye ni yoro ko fale nuna minye awkado mamunu menolu torudu suye ani kado mado be nolu ye marma fentugu nu la mal buguna tikeddo muro olu kacha ni yoro ko fale na muro awkado wati chama mi awkado galabe takadugude on segere mi gundam yere aleni awkado tombaktu olu manja muro awkado minye awkado mobma ubeni nyu anake awkado ministre mawla yalma anga wolu masri tabawu ikado benin taka olu segere muro awkado minye anga jamana alibi minye awkado nuye ni wala jugu ke absika ke awkado madobe ntanya alla yalma uyere awkado
ka do gelabe ta ku yere segere o de konna nasa min ye o ka do alibi anganga wolo masiri tabaw deme ninga kuna foni duma amma gele ya chugu olu de ando olu be bara la nywabe na mi kuna foni di olu ma woro amanga jamana de ya sirata wa bara bi nogoya obulu ube seba ya fana so abana ala ka seba ya kanda amina rabbi amina rabbi ami yusu ninti ba ko la ko nga minya anga bamba to ye ya rabbi ala ka lahara sonsumo ye ku daro nema ala ku farase du shuka o jatiga wala ke ba tigila mo ni gado ka fo bingani gela wero olu su ala ku jigoro be jahannama amina rabbi ku su folo be jahannama amina ami ku mini jige jahannama taxe ji amina rabbi ala ku daro be jahannama yere tata sare ami voilà parce que ni ko nunu ya ndoro sadi antoro de kada anga jamana kana baga mati ka baga maka biya anga jamana basigile mbay jamana duman bay wallahi jebe kuma ka jamana mi mankuto aka basigi na aka nyama jofe wallahi be green be kana di bolo na furo ku no do ya ko ya ne basigile do uyo mi nyi hashidi ni nyengo ya hagato be kuma kareve ka singa na anga jamana bilisa kada nyama wallahi ko damati nga akara ala nyena ni mau ya bilisa ala ba nyana bo wallahi anyata ga di mala abibulu sewere tawnyu setiki awo wallahi sewere fo tawnyu desane yusu ni be dansigi bi kuna fununa